Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Ni ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Koika ani INFP u ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ waasa ka se ka kɛnɛya dɛmɛ ta ka sentanw sɛgɛrɛ an na kumaw kan bidonbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen baɲumankɛtɔn Amsod Maw u ye yɔrɔ dayɛlɛ ka ɲɛsin dafi kalandenw ma waasa u bɛ se ka livuru kalanw jidi cogoya min na ni ka hakili jabɔw ka se ka dɔ fara u kan an na kumaw fana kan bidonbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kanan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kanan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminaw la cogoya min na faso maliba baɲumankɛ tɔn minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ buna adamadenya dɛmɛw ma u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka jamanadenw minnu ni se tɛ u ye ka se ka dɔ fara u ka kɛnɛya sabatili kɔni kan min ye u ka projet min bɛ ni ale kɔni donnen don koyika fɛ ani INFP olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka min ye cɛnimusoya ale kɛnɛya sabatili ale kɔni bondaw ka se ka o kɔni sinsin ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa minnu ni dɛsɛ bɛ u la an ka jamana kɔni kɔnɔna na ani ka fara u bɛɛ lajɛlen kan maa minnu ni olu kɔni ni gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu bɛ ta ka olu kɔni sɛgɛrɛ n'an ko ma ko violence basée sur le genre ka se ka o fana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni basigibaliya kɔni ɲɔɲɛnen don a yɔrɔw kɔni na fɛn min ni baara belebeleba in a kɔni kurunbɔ karila ka bɛn araba marisikalo tile 25 san 2026 ma min ye hôtel duniya na min kɔni kɛnɛ kana na hakili jagabɔ kɔni caman kɛra k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ ni kɛlɛ ani basigibaliya kɛlɛ don sababuya ye ka u ka yɔrɔ kɔni yobo yaba ka se ka o tigilamaw ka kɛnɛyako ka se ka o kɔni sabati ani fana gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ka se ka dɔ bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun de ka se ka maaw kɔni ni kisi ni ka se ka ɲɛnamaya ja u bolo. Projet Emilia ale hukumu kɔnɔna na min ye baɲumankɛtɔn Amsod Maw u ye kɛnɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin dafi kalandenw kɔni ma waasa u bɛ se ka livuru kalan cogoya min na ni ka se ka u hakiliw kɔni jagabɔ dɔw bɛ se ka fara u ka dɔnniyaw kan cogoya min na nin kɛnɛ min ni a sigira a sigikun de ye ka se ka hakili jagabɔw jidi dɔw bɛ se ka fara u ka seko ani dɔnko dɔnniyaw kan cogoya min na fasoden ɲumanya o bɛ jidi maanifin na cogoya min na u ka se ka faamuya sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na nin kɛnɛ belebeleba in a sigira ka bɛn jumadon marisikalo tile 27 san 2026 ani wɔɔrɔ min ye Amsod ale kɔni jabala la min kɛnɛ kana na fɛn min ye hakili jagabɔ kɔni caman kɛra waasa dɔ bɛ se ka fara ni maa kofɔtaw olu ka dɔnkow ka cogoya min na. An bɛ taa mɔbitikaw fɛ yen nɔ maa 30 bɔɲɔgɔnko minnu ka wulikajɔ ɲɛsinnen don ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu bɛ ta ka u sɛgɛrɛ k'a da u ka lahalaw kɔni kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye u kɔni sen donna lakɔgɔli la lakɔgɔli min kɔni bɛ u dɛmɛ u ka se ka u janto maaw la maa minnu ni olu kɔni ye degun sɔrɔ min ye violence basée sur le genre ale kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu ni olu kɔni nana nin kɛnɛ in kan u ye hakili jagabɔ kɔni caman kɛ waasa jamana yɔrɔ min ni nin waliyaw kɔni ɲɔɲɛnen don ka se ka a yɔrɔw kɔni tɛntɛn ka bɔ yɔrɔ tɔw la ani fana maa minnu ni olu cɛsirilen don sigidaw la ni maa ninnu dɛmɛni kama jamana kurukara bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ ka se ka o maaw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛntɛn ka bɔ maatɔw bɛɛ lajɛlen na nin kɛkun de ye ka se ka dɔ kɔni fara maaw kɔni ka wulikajɔw kan maa minnu cɛsirilen don ka maaw kɔni kɔkɔrɔma don maa minnu ni gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ni projet belebeleba in a kɔni kɔkɔrɔma donnen don nazarala tileyatɔ Union Européenne maaw kɔni fɛ u ka buna adamadenya dɛmɛ hukumu kɔnɔna na. Mopti Bayangara Douanza Save Children maaw u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin denbaya 1000 ani 200 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni ye maaw ye maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la jamana in kɔnɔ ani maa minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na u kun kalifa fo ka taa se u jatigiw kɔni ma sɛfɔ wari darasi 8000 bɔɲɔgɔnko o de kɔni dira ni maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ waasa u bɛ se k'u ka denbaya dahirimɛ u bɛ se ka o bɔ a la cogoya min na u denw ka kalanko ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jidi nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra fɛn min ye projet hukumu kɔnɔ projet min ni a musaka bɔra Education Cannot Wait maaw kɔni kunna ni UNICEF Mali olu ka dɛmɛ ye.
san 1991 ni o ye 1991 ale wulikajɔ min kɛra waasa ka se ka bɛɛ fanga sinsin an ka jamana kɔnɔna na min ye o senfɛ maa minnu kɔni bina san o san kɛnɛ min bɛ sigi ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u mɔ ɲinɛ tile 3 kɔni sigira u ye min kɔni bɛnna kɛnɛ in sigiko 35 kɔni mɔ marisikalo tile 21 ani 22 kɔni kɔnɔna na maa minnu ni tora o la san 1991 na waasa ka se ka o maaw kɔni lafasabaw ladɛmɛ an ka jamana minisiriso min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani buna adamadenya ɲɔgɔn tɔbɔtɔbɔ ale sabatili mɔ u ye balo ta k'a di ni jɛkulu ma jɛkulu min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don maa minnu bina ni donkofɔlen in na olu lafasali kɔni mɔ a dɛmɛ dir'u ma ka bɛn araba marisikalo tile 24 san 2026 a kɛra an ka jamana kɛnɛyako sabatili minisiriso olu ka secrétaire général ale kɔni ka ɲɛmaaya kɔnɔna na ni o ye Dr Ablaye Gindo ye an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma ni o ye colonel major Asan Bajalo Ture ye ale tɔgɔ la min ye nin jɛkulu belebeleba in a maa ɲɛma a ye foli ni walimadɔ ta ka jamana maa ɲɛmaw kɔni sɛgɛrɛ u bɛ wulikajɔ min na fantanw ani sentanw kɔni dɛmɛli la fɛn min ye ka jira k'a fɔ an ka jamana cakɛbonda min sigilen don dɛsɛbaatɔw kɔni dɛmɛli ma ko nin kɔni ye olu ka wulikajɔ kɔni ye jamana ale kurukara kɔnɔna na. An ka jamana kibaraw kɔfɛ an bɛ taa kokan jamana ale kibaraw la diɲɛ tɔnba ONI olu kɔni ye tabale gosi k'a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲinɛnsan in kɔni kɔnɔna na ni o ye san 2026 ko dɛmɛ min kɔni kan ka kɛ bunadamadenya hukumu kɔnɔna na ko o dɛmɛ in kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ ko a kɔni bɛ taa bila min ye dolari wari ale kɔni miliyari 23 la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko o kan ka maa min de bɛ o de ye maa 87 bɔɲɔnko ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko o wari ko hali sisan ko a tilancɛ sigiyɔrɔma 2 ko hali sisan o ma sɔrɔ fɔlɔ diɲɛ kɔni kɔnɔna na. An bɛ taa Moyen-Orient ale kɔni kibaraw la k'an bɛ waati min na ko sisan Moyen-Orient jamanaw k'u kɔni b'a la ka fɛgɛya ka sababuya kɔni kɛ min ye kɛlɛ ani basigibaliya ye min ye buna adamadenw k'u mago kɔni bɛ dɛmɛ la ka sababuya kɛ ko maa caman de kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sabu kɛ basigibaliya ani kɛlɛ ye. An bɛ taa Gaza ale kɔni kibaraw la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko Gaza ko hali n'a y'a sɔrɔ san 2025 laban kɔni na fɛn min ye dɔ kɔni farala Gaza ale buna adamadenya basigi kɔni kan nka ko an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye ko Gaza ko a buna adamadenya cogoyaw kɔni b'a la ka yɛlɛma fɛn min ye ko san 2026 laban kɔni na min ye ko kɔngɔ ani minɔgɔ ko a kun dalen don Gaza ale dugu kan. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunadamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to an na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.